Bi ame taratadona October kalo kile woro ambalima abisimila malak chuka don kibaru keneka. Bi kibara munun bambolo kada kulo kan ode kunun tenendo October kalo kile duru. Ministri kuro koni sigila mali chamanche fanga ale koni mbol ko nyuma koni ukun konnala. Kibara munun serama ulu konni ayire kafo kunun tenendo October kalo kile duru. Seben koni bora ka yire kafo ko ministri kuro muganduru ulu koni sigila ni ulu koni benake chamanche fanga koni barake bagawi. Ni ministri kuro muganduru munun koni flene ayire la kafo ko finintigila ka ulu koni bala ko ma munun koni fene keleke minon koni bla ulu fene mugo bala anga sanfe kalanso o karamugo yere koni fene bala kene atigila mugo bala aleni anga kiriko o nyana bo bagaw yere koni fene do bala aleni faso de njakulu yere koni fene ka mugo bala kawla doniya kafo ni ministri kuro munun koni flene ko muso nani koni nebe ala kabini nin kibara nunun koni bla la bololo sanfe muso chasirle o munun koni ka bara koni nyeslendo muso ulu koni ka hakew la batolima ulu koni ka uli ka jo koni nchaya la bololo sanfe sabla ulu koni a yere kafo ko muso ka hake do koni be no nanko o ma ko loi 052 ko o koni ma la bato o loi koni ka fala ko jamana joyoro ko koni na ko kemesara ko bisaba koni kan ka di muso ma ni a yere la kafo ko o koni ma la bato ni chamache fanga yin koni kono sabla ni ya takalaje muso koni kun kan ke mugo wolonvla walma mugo segin koni ni chamache fanga yin koni konnala kibara were mambolo kada ukulo kan ode sibrido septembre kalo kile saba suguni kura nyamantomba ni o yera koni sigero koni benedo mitna kura koni konnama mali finitiku ulu koni o nyamayin koni cheli damne kibara munu sarama ulu koni ya yire kafo ko sibrido ka duguje karidona bamako ale koni dugu konna yere koni lajali ukumun konnala chamache fanga o nyama koni ka dankan colonel Asmin Goita ale koni a lanyini ka suguni kura nyaman koni beche o ko koni sababu yala ni dogo fale nun konna mobili ba chama koni kumbe no munu koni kumbe ka nyaman nun koni che ka bo suguni kura konnala ni nyaman ko yin koni kun kera de kumbaye ka nyasi ni sigidala mo ma sabla tuma do la nyaman kumbe bo nyaman sunu yere konnala fuga na ke gudron yere koni sanfe o koni kuye de kumbaye ka nyasi ni sigidala mo ale ni temesena yere koni fene bema nga yire la ka fo ko ugani baram koni flene ko akokoroma do nendo maldendo koni fe munu koni sigiro benendo mali ko kana koni ma nanko luma ko malien de l'extérieur nga kunun tenendo septembre kalo kile duru ansera ni yoro ko fale koni na jatemino koni ya yire ka fo ko sibrido ka duguje karidona ko kabini o baraw koni bolala ko nyamanu nun koni cheli jola folo sugunu kura nyamanto sigidala mo yere koni kapmala ko ulu koni haminendo no asoro ni tena ke bara yin koni njole ko nga ulu koni be alanyini jamana nyamko kura nun koni fe uka bara bela jelen koni ke wala sa chukam na nyamayin koni be se ka che ka bo ni yoro ko fale yin koni na do yere koni ka fala ko alna manye nyamayin koni be ma se ka che ko u koni ka ujija munu koni be na ke no dongodo o nyaman nun koni ka se ka che wala sa chukam na do be se ka bo mogo koni ka dekuna dugu yere koni fene be se ka laje ya chukam na kibara were mambolo kada ukulo kan ode karido octobre kalo kile nani gaw kona la ayire la ka foko tajimara yoro do kon be no ko tasma koni willa ola kibara mun serama ulu konni ayire ka fo ko gaw koni konna la ko tajimara yoro do kon be no ko tasma koni willa ni yoro ko falena ko tasma koni wille ni yoro ina ko o kon kala sababu ye ko atara station flyer fene bem net guni ni yoro koni kerefe nga mamunu ko dum ni yoro ina ulu koni ka sere ko ni ayire ka fo ko ni tasma ko ni wili sababu bola moto tiki dorela ko ga moto tiki yere ko ni kele ka ni barakule ko ni ke ko abulla amai nga ame wakati mine ko sisa seke lu ko be sena kibara were mana bu ko fe amboda okluka kuna fone kunchela kibara were mambolo kada okluka ode ka ke ni tenendo octobre kalo kile duru ayre la ka fo ko coronavirus era mo duru kura la mali jamana kono ko wa fene ko mo saba yere ko fene kenela ka fo coronavirus banala coronavirus ko ni yele fleni macron mun ko nane ayre la ka fo ko makelen ko ni yera kalabankuru manani o ko ni yera bamako sigida nana o sababu yala kabika coronavirus ko ni ndamne malla ay mo mun ko ni mine ulu ko ni jate dafala mo ba saba ani mo kemeni bishegini konontona wa mo mun yera ko ni fene sara ka sababu ke coronavirus ulu ko ni dafala mo kemeni bisaba ni kelena mo mun yera ko ni fene kenela ka bo coronavirus banala ulu ko ni dafala mo ba fla ani kemenan ni bishegini flala o sababu yala ala yinde do malde bela jelen ko ni fe sanya wale o anga ulu matrafa wala sa chukamna am sekani bana jugi ko ni kele ka po anga jamana kono ambalma oni ne kunye aka bi don kibaru ye kada kuluka ani je aka kuluma jola o kambe anyogona were